Mifa production lajɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen an b'a fɔ k'aw bisimila tuguni aw ka émission Mali kɛnɛ kan ne Fatt Chez une Star an b'a fɔ aw ɲɛna ale jɔnkan in sigi kun tɛ dɔwɛrɛ an bɛ wuli an bɛ s'an ka starw ma an bɛ aw la kunnafoniya olu ka actualité kan ayiwa bi an filɛlibagaw an wulila an sera an ka artiste denmisɛnnin dɔ ma ale tɛ mɔgɔ dogolen an ka art kɔnɔna la parce que hali n'ale tɛ dɔnkilidala ye sa an b'a tɔgɔ mɛn an ka dɔnkilidala caman ka dɔnkili daminɛ la Lex Papy on the beat Lex Papy ko bɛ cogo di Ça va yɛrɛ dun Fatt ça va i b'a kan ouais dɔɔni yɛrɛ dun i bɛ se k'i tɔgɔ ni jamu fɔ an filɛlibagaw ye bon ne tɔgɔ yɛrɛ ye Musa Mayiga Musa Mayiga oui kɔrɔbɔrɔ an wulila an sigi baara bi n'an bɛna ɲininkali dɔw tɛ min na n'a tɛ k'i ma basi Musa Mayiga Lex Papy o tɔgɔ in sɔrɔla cogo di o tɔgɔ in nana cogo di Lex Papy bon Lex yɛrɛ latin de quoi Lex latin ça veut dire loi Lex Papy Papy qui s'impose oui ko bɛ yen nɔ Lex Papy yɛrɛ ka baara bɛnnen don jumɛn de ma bon actuellement activité principale est production comme vous le voyez est-ce que i bɛ activité wɛrɛw tɔ kɔfɛ bon non n ye école kɛ n danna licence la salon na si mais munna i ma école tɔ continuer ou bien nin baara in de ka di ye si après mes master kɛ comme n ye après licence master ok faamuyali sɔrɔla Lex Papy baara ka ca kun jumɛn de la i y'a choisi ka kɛ beatmaker de bon depuis voilà n ka dɔgɔ dɔɔni i m'a faamu musique ka di n ye et tout ne yɛrɛ ba ye jeli le Awa Jabate ouais n ye musique kanu ka bɔ ale ka sira yɛrɛ fɛ faamuyali sɔrɔla an bɛ don min na i ko bi gɛlɛya jumɛnw de bɛ Lex Papy yɛrɛ kan baara in kɔnɔna la gɛlɛya bon n tɛ se k'a fɔ ko gɛlɛya tɛ n kan n tɛ se k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ n kan en tout cas ça va Dieu merci an si fait mais ni beatmaker tɔw cɛla bɛ cogo di si ni bɛɛ ka di ni bɛɛ ka di si oui mankan dɔ tɛ Lex Papy ni mɔgɔ min ni bɛɛ ka di non mankan tɛ ni mɔgɔ cɛ faamuyali sɔrɔla an t'a lajɛ i k'i tigɛ lamaga i ka instrument in na dɔɔni pour que k'an filɛbagaw la ɲɛnajɛ voilà an filɛlibagaw aw yɛrɛ bɔra ka nin san an ka bi invité ale ma nɔgɔn dɛ an bɛ tɛmɛ n'an ka ko ye Lex Papy Fatt ko bɛ yen dɛ i furulen don ayi i ma furu ko fɛnɛ tɛ yen nɔ bon ko tɛ yen fɔlɔ n k'an bɛ ka filmer de ouais n b'a kalan ko tɛ yen nɔ ko voilà ko tɛ yen donc ni npogotigini minnu bɛ fɛ ka du ka candidature u ka na Lex Papy il est libre comme le vent a yɛrɛ ne m'o fɔ dɛ i ko tɛ yen nɔ bon ko fiançailles tɛ yen quoi voilà donc koninw de bɛ yen koba tɛ yen ouais ko bɛ yen faamuyali sɔrɔla an bɛ tɛmɛ ni an ka ko ye mais Lex Papy est ce que Lex Papy bɛ se ka dɔnkilidala dɔw sigi k'a ɲɛ mɔgɔ minnu bɛna baara k'i ka studio la i n'a fɔ les playground mɔgɔ minnu dɔnnen don il y a Derkeb Lil Z Abawin Falaypi Lil Iba Keji plein d'autres mais san 5 ɲinan kɔ Lex Papy yɛrɛ ɲɛ b'a yɛrɛ la cogo di nin baara in kɔnɔna la san 5 ɲinan ɲɛ b'i yɛrɛ la min san 5 ɲinan kɔ n'Ala sɔnna a ka di n ye ka carrière ɲɛnamaba kɛ ka carrière ɲɛnamaba kɛ oui mais ɲɛ b'i yɛrɛ la cogo di en tout cas n tɛ se k'an yɛrɛ fɔ mais je pense que je suis voilà déterminé en tout cas déterminé non
Famille ça. Ko ya la terre ouais. Non. Fin du même de Cali Lex Papy. Bon musique de cadenet. Musique de Cali. Musique de cadenet. Na fin du même année. Bon fin de mai. Mandi. Amana ke fin bon mensonge comme tu qu'on man il faut être franc. Non, dans toutes les choses il faut être franc encore. Il peut comme na ibola ni tola fin vrai cadenet. Lex Papy veni bara en konnala yera famela depuis ni la do yeni bara en kan est-ce que koni fitin do de la ga Lex Papy lan bara en konnala miato ni misara kan bara en. Bon si kuma dɔ la n bɛ sɛgɛn kow bɛ gɛlɛya kuma dɔ la ka se niveau dɔ yɛrɛ la t'as envie d'abandonner quoi. Je pense que o bɛ kɛ fɛn bɛɛ fɛnɛ na. Ma femme. Donc, comme je communique beaucoup avec ma mère, elle m'a encouragé, elle a encouragé trop musique. Alors, anté iti del bola magani pen mi ang téléspectateur ou pour essayer de nous faire une jara tout comme nanera oui Adore le gars. Bon quand a furu laban bon, c'est que démo je voilà. C'est faisable non? Oh dédé. Lex Papy on the trip. Lex Papy ni bone jara tout. N'est-ce pas? Il a dit qu'il y a un fleur de café. On se retrouve dans la télé sur Manuela, nous Amina Vision, on est Mifa production. J'aime quand on Fatt Chez une Star B, on a un beatmaker de l'union en bolo, nous Lex Papy. Amite mena koi. Mais Lex Papy, il dem sen on a sens à nos cas et ni bara nous na kan bara en kan. Lex Papy va conseiller à rakala ne ke follow ga solo kan bara en ke wa ou Lex Papy va conseiller à do ni bara en directement. Si ne b'a fɔ n'a ka di ye i bɛ se k'a kɛ i bɛ se k'a fila bɛɛ kɛ mais i kana ɲinɛ i ka école kɔ comme moi je l'ai fait. Donc Lex Papy b'o denmisɛnnin conseiller école de ka gɛlɛn fɔlɔ. École de ka gɛlɛn fɔlɔ. Ni kuma tɛ tɛmɛ. Ni kuma tɛ tɛmɛ. Faamuyali sɔrɔ la. An ka wagati koronna jam k'an bɛ ɲini ka se a kuncɛyɔrɔ la. Conseil jumɛn de bɛ Lex Papy bolo k'a lase denmisɛnnin fitinin minnu fana bɛ fɛ ka wuli ka don nin baara in na k'a di olu ma. Bon u ka courage ta an ka milieu in kɔnɔna na vie artistique ma nɔgɔn vie d'artiste ma nɔgɔn mɔgɔ ka influence jugu kana s'i la i ka bɛɛ bonya i ni bɛɛ ka jan surtout beaucoup de courage. Faamuyali sɔrɔ la. Ayiwa ninnu de tun ye an ka ɲininkaliw ye n'an bɛ sigi nin kelen ɲɔgɔnna wɛrɛ kan o b'a sɔrɔ belebeleba farala kow kan. N'Ala sɔnna. An bɛ fɛn ninnu lamaga ka bayibayi di ne ka téléspectateur. Mais a bɛ i n'a fɔ fɛn ninnu ka di e yɛrɛ. Ne yɛrɛ la dɔn cogo min na. Lex Papy on the trip.
an ka jɔnya jɔ an na aw ni ne an na ɲɔgɔn sɔrɔ diɲɛ wagati wɛrɛ nin kɛnɛ kelen in kan aw bye bye. Ok.